Salam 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 kodumani k'a fɔ Mali cɛ ni muso bɛɛ ye Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ko kodumani wulila faso dɛmɛ wulila faso ka ɲɛtaa wulila aw yɛrɛ de ko Mali ka changement tɛ kɛ fosi la fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye jumɛn ye nin ye festival de deuxième édition a bɛ kɛ Badialan terrain na ko saga diyaɲɛ bagan ka di mɔgɔ min dɔw ta ye saga ye dɔw ta ye ba ye dɔw ta ye sɛ ye bɛɛ n'i ka diyaɲɛfɛn don donc ka welewelemada kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bagan mara kɛ ni bagan si ɲuman b'i bolo bali ɲuman b'i bolo i bɛ fɛ k'i ka baganw métisser ka an bɔ ko wɛrɛw kɔnɔ an ka avancer quoi i y'a ye an ka avancer an bɛ se ka métissage kɛ ka baganw ni fɛnw métisser ka giri ɲumanw ni fɛnw na an ka jamana kɔnɔ pour que ka jamana dɛmɛ normalement jamana b'i sen don a la mais a bɛɛ b'a dɔn an bɛ crise min kɔnɔ sisan donc nin ye ne ka weleweleda ye ne yɛrɛ de y'a marraine le 14 de ce mois an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Badialan terrain na an ka taa baganw lajɛ an bɛ se ka min san an bɛ se ka min mara an bɛ se ka min kɛ parce que k'a fɔ ko baara tɛ Mali la ne tɛ d'a la parce que a mana kɛ cogo cogo jeunes baaraba de bɛ iPhone mana bɔ sisan an bɛ 16 la i b'a sɔrɔ k'a daminɛ fɔ 1 fɔ 16 a bɛ dɔw bolo ni dun ye 16 in wari lajɛ i bɛ se ka san ba la ba bɛ bugu i b'a don saga la saga bɛ bugu i bɛ misi san i bɛ se ka poulet de chair kɛ ka sɛfan donc ne ka welewelemada don jeunes bɛɛ ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa nin foire in lajɛ saga diyaɲɛ